Malien den Chenumso Mokorban démission un père militant malien de la diaspora ani intérieur Mbawfo ka walimando mbe kuma min fo bi nya fo parce que dimi de bena monnaie de donana bi parce que yemi me kun masno me kuma min bora Ibrahim Bokar Keita da ka fo ko élection législative député ou ka voté fo ne bena fo ko coronavirus député ko beke malgré que bana imbe jamana ko beke muna ko parce que dialogue national de a décidé galonfi muna ka élection ke mars kalo kata avril la a décision tara ka soro dialogue masigi a décision tara kabini ibo do fara député ka mandat ka domina mois de juin 2019 au wati de la où y décision ta koube élection ke avant le 2 mai 2020 donc kana fo si sa ko dialogue de a décidé galundu hakil chouende commande aflana dialogue siglé ayo donc Mali famba meta dialogue la mogo dama minu nan la dialogue la dialogue est décision du menda dialogue est recommandation nani d'état a follow oye ka constitution yelema katla ka accord d'Alger ka yelema douala suivant l'article 65 ka élection législative organisée ka lakana ni administration ko sigi jamana kono oye décision nani mi bora dialogue la na ya laje sisa accord d'Alger ka yelema douala akuma te senapi kabni dialogue bana mo shima kuma lakana ko administration ka sigani lakana a jugara bi katame kunuka dialogue be bandomina lakana balia kumbe centre la moti region ani gawoni tumbutu ni kidali ni menaka bi mo se kata Ségou farako chef d'arrondissement sous-préfet 3 km yami tieni beke banamba kake kulikoro donc Ségou région kulikoro région Kay région au farala koranfeni centre ka donc lakana ajuga lakana balia jugara kata or dialogue ku ya desi we munkenina commencer ka soldats wari détourner équipement nyuma c'est un soldat donc dialogue ye min fo ma walia accord d'Alger sen fi ma walia lakana sen atorami député sigi ani référendum uma wo bodila député sigi infana munde fora dialogue kono a fora ko député sigi beke ni lakana sabati ani administration o de fora dialogue résolution la aflana a décision finale pour que ka fo ka beke ou beate que responsabilité du président de la République de Bolo o de fora dialogue la donc nana ni sigi sisa ko ale ba ke ko parti dialogue de afo hakili chou en commande tiente mba fe malion ko fanado parce que nete son tuguni nyemago kana galonti ke malion hakili chou ku namara ka fanganta katlaka jamana boli galoka sandu donc galonde dialogue mafu ubega mike dialogue mafu aflana mogo minum kumbe dialogue la ni nana no e bi kusigi salon kono parce que watira coronavirus kuma kunte ni ya fu esisa ko aku ya fu ko election ke mais bi bana bado nana est ce que awbason anga election ke bebe wuli ka fu kulute so donc président manga aketa mogo e dana minda ika wela lahidu mantiyo mika lahidu timi banu tokota ka fu kulu de tokola hali malion besa ibika election ke jamfande o togo e jamfane do go beka malion jamfa bongo mi yo dialogue be kulu fana jamfa parce que ulu de tokola uba fu ko hali malion besa kulu ko election ke asabana yumuye ni jembe la jebi jamana chamala élection président sigi ou ya bama bana ikoso jamana udola
référendum ku ka constitution yelama u ya bama bana in koso jamana dola élection premier tour kera deuxième tour u ya bama bana in koso malila élection marqué ou bien nous sigi ka fo fa ka ke katla ka fo ko malien na fa bola et autrement Mali ni jamana autoté client et u mana fo ko banay nana ko uta chogodo beba do bani na chogodo uli de nous sigi ka fo ko conseil de défense ke ko décision ko Mali frontière bedda tugulen o kefo abetla ka ya mariadi avion be bo jamana bana be jamana no kanani hadama deum abutu kato jamana ko na una na nuye o te problème parce que fora ko malien dama do be extérieur la kuba fiktu ka jamana la ni gouvernement yake ni mbu fola o de kama nema kuma ola parce que ni gela be malien ka gouvernement kanga attaque na jamana ko o te problème mais una na nuye domina pourquoi mantanu ye hotel la jamana o be ba keta ni mogo bera jamana mina bana mi nuna na betana ye hotel la fogo do kum flake katala ku katasu o bu kishi o buka jamana kashi abu balmo kishi pourquoi o moke pourquoi mo hotel ta kubla ko mo chite hotel la bi parce que touriste chez ou le ria foko 6 milliards ko wari de bora ka banankre pourquoi mo mo ta kubla hotel la pour kana wari dépenser we mo tu tara si ça bana jensena yorobela o fana way se ka dogo malien la fo si ça o se ka dogo tla ka fo kunu 25 mars 2020 ko bana imbe mali mais no fora abe décision mita décision ba o président de la république a responsabilité de nous jamana donc a sécurité ou ka vie ou Nico ou Dominico abe président de boulot o bela ebeni sigi ka fo fiki ka élection ke comme ministre de la sécurité ko ya fo allez sigi télé la ka fo ko be bela kana we mo mine dongodo député ou nara candidat et banamba moti région là si ça otara Soumaïla Cissé naka délégation mbe Soumaïla fo ka walimando ka ala deli ala ka sigama ala ka sigi asomogo ala ka sigi aka parti ma URD ma ala ka sigi malima ndalendo ala fana Soumaïla be sigi kana et mais président be kuma domina hali Soumaïla togoma ba ada umanga ni président be togo malion be togola akumanga ni kuma kika ama foi Soumaïla enlèvement ko ora akibaria kumbabu maintenant ote bashi maintenant premier ministre fana aye munde fo ko coronavirus ou pas ko élection beke ato o kore hali malion besa hali bana imbena kam go faga lubuka élection est-ce mo go mbika jamana dombo nyi biseka kuma ni chokola aya président na be jugo ya ka foko ale ba do ko mana imbi anano kuma fo bana yere bangera domina malila usona ka fo o donkele ebe ni sigitele la ka fo ko ebika élection ke malien be ku sigene do kun ka fo kuka président bena kuma fo mimbe jawyi ebe na mo jigitige katla ka fo ko union sacrée ko mo ka faraika aka jamana ba c'est la seule fois Ibrahim Bokar Keïta a eu occasion soro ka union sacrée ke autour de lui. Il a raté. Parce que Mogochite sont, avec moi, il faut Mogochite sont. Moi, je ne suis pas d'accord. Et histoire devant l'histoire. Peuple malien, communauté internationale, humanité, ni bana ina gele malila. Mbe ala deli akana gele a chisorala. Mais na gele responsable folo mbalo Ibrahim Bokar Keïta parce que décision be ale de bulu ale me son ka décision ta una na galon kuma ni shweni hakili shweni kuma ni ka malion hakili shweni ka fufu uga fenga ke election ka ke or election na fakeli mimbala uba fuku ka député soro o député be na révision constitution yelama ka Mali tlatlali au disposition ku seben constitution ila sini hali ni be ka te fangala mogo mimbena itse kala sigi se ka Mali de la tuni o de kama ku kunte son kuma numa nte sama kunu
masa ma kunu tisa ma bin tisa ma sini malien aban janton yara ni akume mogo mi hakilla ko gouvernement yi hami awi ya yesisa ka problème ta ka hami yore de bala aya ujo ka yore ka défense ta parce que man ko le peuple malien doit rentrer en résistance, c'est-à-dire jamana o jamana ni ya donc kinyewo yi jamfa ute bara la min ki na fay ibijo ka foki ite sama tuini i au droit les bibolo constitution là au droit bibolo en tant que citoyen mogo tseka bla jamana kuna kana barake mi jamana ka intérêt mila kuma ba minu be fe ka fo maliya we odieni ka ufo ka walimando ala ka malikishi ala ka mali lakana ala ka malikishi banaina ala ka hered sabatenga jamana ko hakato bala sallallahu alaihi wasallam